nana bi kana ministre de la femme kura ale nomena ama me folo no ye madame Kulibali Mariam Maïga ye an nana kana kuma ɲɔgɔnya a kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ fɔlɔ kun ye mun ye ana ka don ɲɔgɔn na o de y'a to tabali bɛɛ y'i tɔgɔ fɔ i bɛ jɔyɔrɔ min na FAOD kɔnɔ k'o fana fɔ o kuma la a ye bɛɛ dɔn a ye bɛɛ lamɛn kumaw taara kelen kelen bɛɛ y'i ta fɔ a ye bɛɛ lamɛn fana ayiwa an bɛ se ka min fɔ ministre in mɔgɔ walanwalalen don mɔgɔ kɔnɔjɛlen don sabula a y'an kunbɛn cogo min na o yɛrɛ bɛ mɔgɔ nisɔndiya kosɛbɛ parce que i bɛ fɛn bɛɛ di dunan ma fo lakɔlɔsili an muso min nana yan bi a ka ca dɛ nka a y'an bɛɛ lamɛn kuma dira mɔgɔ minnu ma sabula FAOD fana ye jɛkulu de ye jɛkulu min organiselen don kosɛbɛ yɛrɛmabila t'a kɔnɔ k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ wuli ka kuma ta i yɛrɛ ma ka kuma k'a sɔrɔ présidente ma yamaruya d'i ma nin bɛɛ la bɛnna sani an ni ministre ka sigi kɛnɛ kelen kan ayiwa FAOD fana ye jɛkulu de ye jɛkulu min y'a yira ministre la k'a fɔ organisation denmisɛnnin don ba a sigira sen kan san 2016 n'o ye 2016 ye nka kana se bi ma FAOD ye baara min kɛ jamana in kɔnɔ baara belebeleba don ministre y'a yira k'a fɔ nin ye misali de ye ni ale b'a ta k'a yira muso jɛkulu tɔw la a ko n'i ye muso jɛkuluw ta k'a lajɛ fɛn min b'a ci bi k'a waraka o ye musakako ye financement mais o tɛ FAOD ta la FAOD ye jɛkulu ye a membre bɛɛ bɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ a bɛɛ bɛ se ka dɔ k'u yɛrɛ ye o kɔrɔmasuru ye mun ye an ye taama mun kɛ ka taa France an mɔgɔ 35 bɛɛ de y'i ka billet d'avion tigɛ i yɛrɛ ye bɛɛ de y'i ka so sara an bɔra yen an taara Amérique bɛɛ de y'i ka billet d'avion tigɛ i yɛrɛ ye bɛɛ de y'i ka so sara o tɛ jɛkulu dɔw la jɛkulu dɔw b'u sigi de k'u bolo da u sen kan ko ni faamaw ma min di an ma o de y'a to i bɛ taa sɔrɔ jɛkulu caman bɛ wuli ni jamaba ye nka taalen ɲɛfɛ a biama bɛɛ b'i yɛrɛ ta kelen kelenni sabula u b'a fɔ ko fɛn tɛ sɔrɔ a kɔnɔ anw tɛ fɛn sɔrɔ anw ta in kɔnɔ koyi anw de bɛ fɛn ɲini ka na n'a ye an ka jɛkulu in kɔnɔ ka bɛɛ la faamuya ni baara kɛko ɲuman ye o de y'a to commission 5 de b'a kɔnɔ commission 5 min b'a kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ dɔɔni o ye commission technique yɛrɛ ye min yɛrɛ ye an bɛ se k'a fɔ courant de transmission ye bureau exécutif ani membre association mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛla la n'o bɔra yen autonomisation b'a kɔnɔ n'o bɔra yen paix et sécurité b'a kɔnɔ donc safinɛ dilanna b'a kɔnɔ o assainissement o de y'a 5nan ye mais nin commission ninnu kelen kelen bɛɛ kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ sous commission b'a kɔnɔ safinɛ dilan yɔrɔw b'a kɔnɔ galadon yɔrɔw b'a kɔnɔ kalali yɔrɔw b'a kɔnɔ fo ka taa se fɛn camanba ma donc FAOD ye jɛkulu ye sumanba yɛlɛma fana b'a kɔnɔ FAOD ye jɛkulu ye ni mɔgɔ min kan ka don FAOD la sabula a bɛ Mali musow ɲɛ yɛlɛ k'u bila taaɲɛ sira kan